Bye. Donc on peut pas le Bye. Ayo for yani do. Yani no ala yani do. Yeah. Okay, wari janga be gelma. Bye. Benjing million. 25 millions. Faut bola. What you were buy? Benjing million. Konja, dafa len won. Bye. Donc après on a été fait ta différence. Pas ma faute. Ah, pour business kela. Acha. Alhamdulillah rabbil alamin ble won sarala bana. Sinin be doro ni nga maram ni nga demo ben. Aga tu dah habis kata kami. Akoro alfutala. Ça va? Bukan ya? Bukan. Oh, comme ne abila ibi kan ada ya. Dawa. Dajme, ega dajme. Ni ka da ye. Cogo jumɛn ne tɛ se ka se k'o faamuya yɛrɛ ne yɛrɛ bɔra ka terrain san Ka terrain san ka cogo. terrain san John bolo. ala tigi ma taa yɔrɔ jan e bɛna se ka e bɛna jumɛn de fɔ e bɛna jumɛn de fɔ Tigi fila de bɛ so in na ni ne tɛ yan. o tigi ma yɔrɔ bɔra min na n'o ne tɛ ka Ni se y'a k'o san faamuya 15 de ne bɛ so in kɔnɔ. san 15 Kɔsan na de ne y'a peinture falen. kɔrɔ bɛ ne bɔ min? Ne ne tɛ bɔra bɔ. ka terrain san e tɛ ne dɔn wa Est-ce que e tɛ zo ye? dusu wa cogo dɔ bɛ se ka kɛ cogo di k'an ka terrain san ala tigi yɛrɛ yɔrɔ ma ja yan nɔ E bɛna ne ka da yɛlɛ cogo di? ayi non ne tɛ se ka sɔgɔma ne tɛ se ka sɔgɔma ne bɔra ka san Ah cɛ Bamakɔ jeunesse tiɲɛna. mɔgɔ jeune ko n to yen sa jeunesse to yen ne bɔra ka terrain san Ka terrain san. ka terrain sa jɔlen bannen ko sini ni ka maramu ni ka denbayaw bɛna bila a kɔnɔ e bɛna ne ma k'e bɛna kɛ e ka terrain ne bɛ se k'o faamuya cogo di Bon yan ye ne ka so de. ayi non ne tɛ se ka sɔn o ma ne tɛ se ka sɔn Yan ye ne ka so de. ne tɛ se ka sɔn Wa n'i ma taa ka bɔ n ka da la. ka taga wa N bɛ polisiw wele non sisan. taga cogo tɛ yen nɔ chef parce que la ni n ka bilen de bɔ chap k'a dɔn n ka du la sini bɛɛ ni n ka maramu bɛ na ani n ka denbayaw an bɛna yɛlɛma a kɔnɔ Ne mago t'o la ne de ko yan ye ne ka so. bon ni mago t'o la o y'i ka problème de ye sini dɔrɔn an bɛna yɛlɛma Bon e mɔgɔ sugu jumɛn ye e fa? mɔgɔ sugu jumɛn yanni kun ka na k'i bɛna kuma ji cɛ e kun bɛ n'o ɲininkali de kɛ o ɲininkali waati tɛmɛna a mɛnna Est-ce que e bɛ ne dɔn? non ne t'i dɔn ne bɛ se ka dɔn cogo di e jɔn de Ok e ka nin ma e jɔn de e jɔn de e jɔn de i bɛna weleli kɛ cogo di e jɔn de Allô? se k'o faamuya Oui Campone. Oui j'ai besoin de vous quoi. Zone dɔ de jɔlen bɛ n ka da la yan k'a tɛ taga bɔ yan dɛ. Ok. wele ka na Aw a bɛ bɛna na. sɔrɔ yan nɔ Ok problème t'a la. An bɛ nin kuma kɛ polisiso la. kuma jumɛn poli an ka taa polisiso lajɛ Ça va. Ni de don quoi. A nana. K'ale ale nana ne sɔrɔ n bɛna don n ka du kɔnɔ n ye n ka du sɔrɔ Ka a bila kuma caman t'a la o. Kuma caman foyi tɛ nin na i m'a ye a y'i minɛ yan parce que. E bɛ nin tigi yira an na i b'a yira an na zo den min ye n ka terrain feere i ma dɛ. o tɛ ka kɛ o e ye nin fini bɔ min e ye nin fini bɔ min e ye nin fini bɔ min Ko ni pin bɔ mun wa? awɔ e ye nin fini bɔ min E b'o ɲininka kɛ mun na? E b'o ɲininka kɛ mun na? ayi e bɛ nin fini bɔ min n'i ma Hey, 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 ni ŋa fini cɛ. bɔra min na n'i m'a tigi fɔ n'i m'a tigi fɔ i bɛ taa kaso la Ko ka to wa? N ye mun kɛ? N ye mun kɛ? i ye ba dɔ ye min kɛ o N ye pin tɔmɔ k'a ye kɔnɔ dɔrɔn k'a dun n'a ye. A ye minɛ a ma ye minɛ. a E bɛ kɔni minɛ dɛ. tɛna fɔ ko lagalagatɔ de ye terrain feere i ma yan fɛ. Ko jumɛn ko tɛ wa? Parce que ni mɔgɔ min ye fini mɔgɔ min Jama ye kɛ n tɛ kaya ban mɔgɔ min ye kɛ. terrain feere ne ma o ni fini kelen de kun b'o tigi la Ee n ka cɛ nin ye lagalagatɔ de ko nin tɛ se ka mɔgɔ min ye terrain feere ne ma ni fini kelen de kun b'a tigi la a ye fini bɔra min na n'a ma A ye fɔ kuma t'a ja. n'a ma fɔ foyi tɛ nin na. A ye kuma t'a ja. ayi non ne tɛ ka taa ne tɛ ka taa ne tɛ ka taa ne tɛ ka taa a ye fini bɔra min na a b'a tigi An taa n'a fila bɛɛ ye wa? a b'a tigi a ye fini bɔra min na a b'a tigi N ye mun ye? a b'a tigi i filɛ ka na lase problème ma